Tennessee mara la Memphis dugu kɔnɔ dimi kɛra Tyre Nichols minɛni jirali kɔfɛ. Jaabiw o ni walew 50 ɲɔgɔnna ye ɲɔgɔn dala jɛ jumadon wula fɛ Memphis, Ameriki woroduyanfan fɛ walasa ka tiɲɛlina ɲini video bɔlen kɔfɛ min b'a jira ko Tyre Nichols minɛna ni farinya ye farafina Ameriki kamalennin dɔ min sara a tile damada kɔfɛ. An bena mun kɛ? O ye ɲiningali kɛ mɔgɔ dɔw fɛ min be kuma bara ta Martyrs Park la, Memphis sigida camancɛ la k'a ka kuma fɔ dugu polisi ɲɛmɔgɔw ye. Tyre Nichols san 29 minɛni jaw b'a jira ko fariyako min kɛra waati jan kɔnɔ polisikɛlaw mɔgɔw fiman 5 minnu fɛ sirako sɛgɛsɛgɛli dama kɔfɛ ni duguba nin kɔnɔ Tennessee mara la. Janvier kalo o tile 7 ka taa jumadon wula fɛ nɛgɛ ɲɛ 6nan la sibiridon. O lajɛbakɛla 12 nin ye kulekan bɔ ko tilennibaliya tɛ hɛrɛ tɛ. U be se ka dugu kɔnɔda baw dɔw datugu joona ka siraba gwɛlɛyaw baw lase u ma. N'an y'a latigɛ ka na yan bi su nin na, o ye fɔlɔ ye baw denbayaw n'o ye Tyre Nichols taw ye y'o fɔ n'an ye sɔsɔli kɛ an kan ka ko kɛ hɛrɛ la. LG Abraham min ye tɔnba dɔ ye ka bɔ Memphis y'o fɔ.